kana an b'a fɔ ayiwa n ka siti a b'a fɛn kan b'a fɔ a kan bi mɔgɔw dɔw ye n wele dɔw komasera tant que u y'a dɔn ni ko min bɔra ni an ka sira ye diina ko la misiri ko la silama caman cɛsirilen don o la mɔgɔw y'o dɔ min kɛ dɔw taara karati dila ka ne ka nimoro k'a la ka taa di dɔw ma k'u bɛ dɛmɛ ɲini la u dɔw de ye ne wele o ko karati dɔ de nana an ma ko a bɛ dɛmɛ ɲini la an ko n t'o kalama ko tɛ kalama i ka nimoro de fana b'a la ko n t'a kalama u ye kariti yɛrɛ bɔ yɔrɔ fɔ an ye mɛ a ma diya an k'o fɔ mɛ an bɛ min fɔ ka lase an ka siti kan ni an ka dɛmɛ in bɛ ɲini an ka misiriko ni fɛn kɔnɔ a b'an ka siti de kan an ma deli ka karati dilan an ma deli ka karati dilan ko an bɛ taa di mɔgɔ ma ko an bɛ dɛmɛ ɲini fɛ an m'o kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ y'o ɲɔgɔnna ye karati de don ko dɛmɛ ɲini ka nimoro b'a la n t'a kalama dɛ n ka dɛmɛ ɲini n'aw tɛ fana ni an ka dɛmɛw bɛ ɲini a bɛ ɲini cogo min a dɔɔnin don an bolo an bɛ mɔgɔw hakili jigin nin na ni y'a kariti seri ma ne ka nimoro b'a la ko dɛmɛ ɲini n t'a kalama dɛ n ka dɛmɛ ɲini tɛ ni anw ta bɛ kɛ minnu b'a ɲɛmaya la u b'a bila an ka siti de kan minnu b'an ka siti lamɛn a kibaruya seri ma u bɛ min ko b'o kɛ mɛ ka karitiw dila ka taa k'o di mɔgɔw ma ko an bɛ dɛmɛ ɲini la an ka baara tɛ an m'a kɛ fɔlɔ dɛ an tun bɛ mɔgɔw hakili jigin nin na ɲininkali min kɛ ko hadisa min nana ko ciden ko ni mɔgɔ min sɔgɔra k'ale ye ko i bɛna ye ko ciden ko ale bɛ ye sogo la mɛ ko a bɛ dɔw bolo ko ciden bɛ ɲɛ ni ɲɛ ko a bɛ cogo di hadisa min nana ciden kɔni man arani fil manami wa ka'annama arani ya qadata nin ye hadisa na cogo dɔ ye ni mɔgɔ min ye ne ye sogo la a bɛ ko i ɲɛ i ɲa la fa inna shaytani la yatamassalu bi parce que ciden ko shaytani tɛ se ka yɛrɛ misali ale la shaytani a tɛ se ka don ciden ka sawura la ni kɔni ye ne ye sogo la ko a bɛ komi ko a bɛ komi i y'a ye i ka k'i to i ɲa la nin ye hadisa na cogo dɔ ye hadisa na cogo dɔ bɛ yen من راني في المنام كأنما من أراني في المنام فسيراني لا يتمثل بالشيطان ni mɔgɔ min ye ɲɛ sogo la i bɛ nin ye sɛtane t'a yɛrɛ misaliya ne la mais Cheikh Ibn Simira la ko ni yɛrɛ ye filanan min filɛ nin ye nin kan bɛ de ciden ni mɔgɔ minnu tun bɛ wagati kelen na a tun bɛ balo na wagati min n'i ye ɲɛ sogo la ka sawura in na i bɛ nin ye o ye de mun ani minnu tun bɛ ɲɛnamaya mɔgɔw ka wagati mɛ ciden fatulen kɔfɛ hali ni i sogora ciden na de a fatulen kɔfɛ e bɛ se k'a ye diɲɛ na tuguni laɲini to o kan o yiriwaye la bon yiriwaye min ko ni ciden ko n'i ye ne ye sigo la a bɛ komi i ye ɲɛ k'i to i ɲɛ na o ye de n'i bɛ ciden ka sawura dɔn ciden ka dancogo n'a ka lahala i y'a bɛɛ kala kitabu kɔnɔ o kitabu ni hadisa sahalu ni ciden man kutu cogo min dɛ k'a ka sawura fɔ cogo min dɛ i y'o o yɛrɛ de ye sogo kɔnɔ donc ciden ko a bɛ komi i y'ale ye parce que sɛtani tɛ se ka don o sawura la mais ni e tɛ ciden ka sawura dɔn ciden dancogo e m'a kala i t'o dɔn sɛtani bɛ se ka yɛrɛ misaliya mɔgɔ wɛrɛ ye ko ale ye ciden ye n'i t'a ka sawura dɔn a bɛ se ka don sawura wɛrɛ la k'a yɛrɛ yira e la ko ale ye ciden ye ka sɔrɔ nkalon bɔ Cheikh Sira Bun Taymiya ka Majmu Fatawa la a ko sɛtani ye batokɛla caman fili nin cogo la batokɛla caman y'u fili nin cogo la a bɛna dɔw ma sogo la k'a yɛrɛ kɛ u turu u bɛ seku min bato u ye min minɛ ko maaba seku n'u b'a bato a b'a yɛrɛ bila u ka seku sawura la
ni seku fulana de ika karamo ibe makka kam nim bato ne de do ninke kabila bidia dola ube abe ayere ke mugo do abe ayere do saura dola ka yere la konne chidende ninke abe ko mi rifai ko ale tara maka bidia mugo de sufi de do ale ko ale tara maka ko ale tara chiden ka kaburuma ko chidenya polo bo ka di alema Cheikh Salih Fawzan ko ako chide ni rifai min fo ne nya ko ni ngalo ye akon na kera hari tiɲɛ ko setane de y'a bolo bɔ ka d'a ma Cheikh Sirabu tɛ bɔ ɲɔgɔn na fɔ setane de y'a bolo bɔ ka d'a ma ciden kɔni tɛ ciden fatulen kɔfɛ a tɛ bɔ a ka kaburu la ka taa yɔrɔ si donc hari n'i y'a ye ko n'i ye ciden ɲɛ a bɛ komi i y'a ye o ye de n'i b'a ka sawura dɔn mais n'i tɛ ciden ka sawura dɔn a bɛ setane bɛ se ka don sawura wɛrɛ la ko ale ye ciden ɲɛ k'a sɔrɔ ciden tɛ donc mɔgɔ ko faamu mɔgɔ caman b'a fɔ n ye ciden ye e ma ciden ka lahalaw kɛra kitabu kɔnɔ e ye min ye e bɛ se k'a fɔ k'o ye ciden ye cogo di e t'a ka sawura dɔn e t'a ka dancogo dɔn donc nin ka kɔlɔsi min ye Abdulkadir Jilani n delila k'a ka kiisa fɔ Cheikh Silamu Tɛmɛ b'a fɔ a bɛ Abu Hanifa ka majahiri ka sunnamɔgɔ de don minnu b'a kɛ ka bato n'u b'a fɔ kadiriyaw u dan tɛmɛna de Abdulkadir Jilani ma mɔgɔ si bila a ka bato la a ka baara tɛ a ka batokɛlaw de dan tɛmɛna a kɔfɛ don dɔ la a bɛ bɔ min kalama ko ale y'a kun ta ɲa bɛ seji dɔ la sanni dugu cɛ nɔɔrɔ dɔ sigilen b'a kan nɔɔrɔ in ko a ma ko Abdulkadir Jilani ana rabbuka qad asqata anka taklif a ko ne y'i tigi ala de min ye baara ye n'o bi ka bɔ i kan e si ko ne kana baara kɛ tuguni n'o bi ka bɔ i kan a ko ale ko iqshi ya adu wallahi a'udhu billahi minka anta min ash-shaytan a ko ale ye nin fɔ dɔrɔn noorin cira k'a kɛ sisi de a ko Abdulkadir Jilani a ko ne ye doni kɛ batokɛla min fili nin na ka ca batokɛla 70 ye mais ala ye e kisi ne ma n'i ka laɲɛsiranya ye mais mun y'a to n'i y'a dɔn ko ne ye sɛtanɛ a ko min y'a to n y'a dɔn i ye sɛtanɛ ye i ko ana rabbuka tuma min ala tun bɛ Musa wele a ko inni ana Allah mais ala tɔgɔ min ye Allah danfɛn si tɛ se k'o ta hari Firawuna tuma min a tun b'a k'ala ya fɔ a ko ana rabbukumul a'la a ma se ka Allah fɔ n y'a dɔn ala tɔgɔ min ye Allah danfɛn tɛ se k'o ta tant que i m'o fɔ i ko ana rabbuka n y'a dɔn i tɛ ala ye a filanan i ko i ye baara bi ka bɔ ne kan n si t'o la ala ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin ala ko Kuranɛ kɔnɔ i tigi ala bato de fo saya ka hadamaden to hakili b'i la i ma sa bato tɛ bi ka bɔ i kan n y'a dɔn nin de la ko e ye sɛtanɛ mais sɛtanɛ yɛrɛ ko batokɛla 70 ko ale y'o de fili nin cogo la awa a b'a kɛ ka walidu batora caman ni seku batola caman sɛtanɛ b'a ka caman fili nin cogo de la ka yɛrɛ yirila dɔrɔn ne min y'a ka ɲininkali kɔnɔ la ko yala ciden bɛ ye ɲɛ ni ɲɛ i bɛ min fɔ o ye nkalon de ciden fatulen kɔfɛ mɔgɔ si tɛ ciden ye diɲɛ kɔnɔ ciden fatulen kɔfɛ mɔgɔ si tɛ ciden ye diɲɛ kɔnɔ ala ko ale y'a sɛbɛn de mɔgɔ sara fo ka taa kiyama e tɛ ye diɲɛ kɔnɔ tuguni i tɛ bɔ suratul anbiya kɔnɔ mɔgɔ si tɛ sa ko e bɛ sagi kana nin diɲɛ kɔnɔ fo lahara i bɛ kunu lahara de ciden fatura de ciden yɛrɛ de y'a fɔ kaburu bɛ ci ka bɔ mɔgɔ fɔlɔ min na kiyama ciden y'o fɔ ana awwal man yansahu anhu al-qabr yawm al-qiyama ciden yɛrɛ y'a yɛrɛ ale b'a ka kaburu bɛ kɔrɔ a ko kaburu bɛ ci ka bɔ mɔgɔ fɔlɔ min na kiyama ni sa ka kunu bɛ kɛ ko ale fɔlɔ de don donc u bɛ fɛn o fɛn fɔ o la a bɛ nkalon de la dɛ donc ala kan kisi kan tanga parce que sufiw ka bato cogo nin b'a la
kabato chogo ni bala nko sufi kabato chogo do be hada made o kan yewa nyemo nu kan ma banu kan woliju degere do be ka shegu nunu degere do be ko ni shera o madro ko minye batoni wajibu ni haramu ko te e katuni obu bolo wali muso soro jene yake nai kama le nyuma soro ibe se ka borojiga ke anofe mana haramu te e ka wajibi tika obe sufi shirala martaba do be ko ni shego sera mal usul ko isera o madro ko o ya banne ko teklifu te e ka alaka wajibi tika haramu ma haramu yai bolo ani mo nyum ba ke ko do take u ka shego ba munum be nugu no fe e ka ta ka demba yala ka kalo kelen kay ku kala halalaje ta iku la halalaje ke ko munum bu bolo e ko munum bu ye bolo e yere be kali la yere be kali de yala ni ni kalite ni kala gara de wa parce que ni de bu bolo ko nu shera dogoro de ma shego yali wori jola e shera dogoro de ma dro bato tika haramu ma haramu yai bolo ema ye haruka munungu nomina ko nununta banna nunu be mogore de makara ko de teko ko du ta banna ko be mogore de makara alaka hakimanda numa ko bo ko nyinin kale do ko ala ko la yadruku abusar wa yadruku abusar ko ko sabatira sunna mo do ko ye ala ye shigo ani nya ye ngajiya nyana mo yakuro binya na ko kele ndowa sogoni binya na te kele nyene ala ko mo ka nyana ma de inyana ka ala ye jiya ko no de teke ala be ye la harade ni asabatira uba fo ko hamar bun hanbali ala ye me ni ko ye ala ye asabatira ciden ko ako alay alay araytu rabbi fi ahsan surati kidon ko alay tigi alay sogola sawra nyumana misal sala bun temiya ko alay yeli min fule sogola laysa ka mislihi shay wa huwa shamil basir ala ni damfin shi te saka ke kelenya ni be saka ala mankutu akol liman ya hakim min alnya sirnya hakim min bila ala bon nona noro do yirila ikalli manani kala sirnya be tegere minna ala bo nyogona noro de irila me ka fu ede be ala ye sawra la ko be se ka tam non ko tere donc ya sabati ko ahmad ibn hanbali ko akwale ala ye sogola sheikh sal fawzan ni karanni na ko ni sabati ahmad ibn sheikh islam bun temiye no ni sabati ne akwate komi elie ala ye ibe se ka ta la kali ube be se ka ta misalia o te se ka kede ala be noro do re irila ni kalli mana hakke ani kala saranya hakke bon ko ambal mo muso do ko ni mo mi ebe che bolo esika ete seka sinna muso ya si prote ni che do fara eka ere bado sinna muso ete seka si prote yere de yala wala halakama ibe sege ka fursa wa folo ambe min fo ambal ma muso nye aka jeni alaka latige ada de ya latige ka ladaka chewuye muso fula sabanna ni kafu alaka kiri de do alaka sariya de do ibe se ka ya akono abite ni ni fenyi de ko minni alaka sariya jena yede ambe bila sarali min foye o yewde ni yayi alako muso kafuru fula sabanna ni ala ya ke aw muso kelun de kan nafa kama ala ya ke muso de kan nafa kama muso ikake fulana ikake sabana ikake nani nai anin ikato muso gana yala cieti bolo yere few ite denso ube ikata ke tilon kala juman kani ikafuru de kani parce que donon do muso de kachache harbe amasha damo ciden ko wakati bina jiyan kono ibe ce kelenye muso bi duro ale de hubalo muso bi duro
u bɛ dilolen bɛ cɛ kelen de la a kun ye mun ye a tɛ komi i b'u furu dɛ mais nin ye n dɔgɔmuso ye a cɛ sara jahadu dɔ la ou bien a cɛ sara fitina dɔ la o bɛ nin fɛ nin ye n kɔrɔmuso ye a cɛ sara fitina dɔ la o bɛ nin fɛ nin ye n bamuso ye a cɛ sara o bɛ nin fɛ nin ye n tante ye a cɛ sara bɛ nin fɛ parce que diɲɛ labanw na problème bɛ caya cɛw kan fitinaw bɛ caya cɛw bɛ sa ka caya i bɛ mɔgɔ kelen cɛ kelen ye muso 50 dilolen bɛ e de la ciden ko bɛ na kɛ sallallahu alaihi wasallam bon diɲɛ cɛ ninnu filɛ diɲɛ kɔnɔ sisan ni bɛ dara muso kelen kelen ma ko filanan tɛ furu muso tɔ bɛ kɛ cogo di hali sisan filanan jamana minnu filɛ an ka jamana filɛ fila bɛ furu saba bɛ furu naani bɛ furu mais hari bi mɔgɔ mɔgɔ ye diinatigi ye n'i bɛ siran ala ɲɛ et puis ka denmuso sera san 7 i bolo i bɛ da de sinɔgɔ tigɛ tant que diɲɛ tiɲɛna cogo min jamana tiɲɛna cogo min sariya tɛ hakilisigi yɛrɛ t'i ye ni i ka denmuso ma cɛ sɔrɔ hakilisigi t'i ye i dalen bɛ dɔrɔn i tɛ sinɔgɔ janko n'a baloguyara i bolo donc muso caman furu nin kɛ nafa de b'a la saudiya ninnu filɛ u ka dɔnnikɛbaw y'a fɔ k'a fɔ muso caman ka furu ala ka sariya de don tant que u n'a ma deli musow dɔ bɛ yen ni yɛrɛ tun maa mɛ u ka dɔnnikɛbaga ɲuman dɔ ma n tun tɛ da la musow dɔ bɛ saudiya san 40 i ma cɛ sɔrɔ u si bɛ san 40 i ma furu sɔrɔ tant que muso caman furu tɛ a n'u ka furu ka gɛlɛn a bɔra karamɔgɔ bolo kuma de senfɛ muso dɔ de ye karamɔgɔ ɲininka ko yala furu gɛlɛyara anw ma ne bɛ yala bɛ daga ne ye internetiw kan n k'i ka lahala sɛbɛn kabila internetiw kan wa ne ye muso masina de n tɔgɔ ye nin ye n ka lahala bɛ nin cogo la cɛ min bin fɛ n bɛ cɛ ɲini n bɛ furu ɲini ko a bɛ daga ne a k'o kɛ wa karamɔgɔ y'a jaabi a ko baasi t'a la a bɛ daga i k'a kɛ parce que jamana in bɛ lahala min na muso bɛ san 40 u ma furu san 30 u ma furu cɛ t'a kɛ k'i ɲini yɛrɛ a ko i bɛ se k'o sugu kɛ maa kana nkalon sɛbɛn dɔrɔn a kana nkalon sɛbɛn a ka lahala ye min yɛrɛ min ye tiɲɛ a k'o sɛbɛn ka cɛ ɲini nin sugu la a ko baasi t'a k'a la parce que mɔgɔ musow bɛ san 40 u ma furu donc n balima o la muso caman furu min filɛ nin ye 2 3 4 silamɛya sariya ala ye fɛn o fɛn kɛ ala ye kodɔn masa de ala ye kiri masa de a y'a kɛ kun dɔ de kama o danfɛnw ka jɛna n'a ye dɛ u ka sɔn a ma de i b'a sɔrɔ min b'a fɔ ko sinankunya bɛ ne degun i b'a sɔrɔ e ba kɛra dɔ de ka filanan ye a ye e sɔrɔ e ba kɛra dɔ de ka sabanan a ye e sɔrɔ e ba kɛra dɔ de ka naani a ye e sɔrɔ ni o tigi tun ma e ba furu k'a kɛ filanan k'a kɛ sabanan a ma furu e bɛ sɔrɔ wa e tɛ sɔrɔ donc fo musow ka nin diɲɛ donkɛ minnu bɛ don aw kɔrɔ nasaraw yɛrɛ filɛ kafiri jamanaw filɛ tant que muso caman furu ni kelen kelen furu bɛɛ e min muso kelen b'i bolo i b'a sɔrɔ sunkurunin dɔ b'a bolo a n'o bɛ tulonkɛ kɛ o tɛ bɔ kɛnɛ ma dɛ e muso kelen min fana ni e b'i i cɛ bolo musow tɔ bɛ olu ma furu olu ta ye dɛ kamalenya ni teriya de bɛ n'u mɔgɔ wɛrɛw cɛ tant que u ma furu sɔrɔ dɔw de bɛ tulonkɛ kɛ ni ye dɔrɔn kafiri minnu yɛrɛ banna ma olu yɛrɛ kɔnɔna fililen bɛ a ye degun min s'u ma ye a ye kɔlɔkɔlɔ min s'u ma ye i yɛrɛ b'o dɔn donc o la an bɛ min fɔ an balimamusow ye a ka sabali ka muɲu ala ko kuranna kɔnɔ asan takirahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira hadamaden bɛ se ka ko dɔ kɔ ala bɛna hɛrɛ caman dɔ i la hɛrɛ caman dɔw la i ye bon ni e banna ma sisan ala ka sariya dɔ de ye nin ye ala ka latigɛ dɔ de ye nin ye ka latigɛ k'a kɛ sariya ye e bann'o ma k'o b'i degun e bɔra ala ye e lajarabi fo ka t'i sa hari cɛ min ɲininka a bɛ kɛ cogo di ala ka lajarabi bɛ se ka na nin ko sugu ni mɔgɔ min banna na i bɔra la ala bɛ se k'i lajarabi hari fo ka t'i e sa cɛ t'i ɲininka yɛrɛ dan ko jinɛ ni nin dɔn na ko nin ko a tɛ sinamusoya de fɛ o de y'a to a banna cɛ ma jɔn b'o fɔ parce que i ma e n'a fara dɔ kan i ma hari ni e y'a furu bɛna dɔ de fara kan
ibe furu cogo de wala ni e donna ni oye kwa banna sinna muso ya de ma kwa de sinna muso ya de fe abora o de la bo jiyo fana kono imayna ke fulana imayna ke sabana imakina na imayna ke do ka folo ni e ko te sinna muso ya fe ibe se ka ke do ka folo cogo de parce que ni ale yi furu ale bina do wore de farika o de ye boy che bolo o be ke cogo de donc ni be min fo be blessarali min fo atige ni hakilina min ba bolo aka dabila aka sabali aka sabati aka munyu o de kausa ko ale ba ni ka ka fusa ko yala ko ni ka limaniya dogoyara ibe se ka tile damana ko itikafu la pour ka limana ka jidiwa bon itikafu folo a sunnaya ye sungalo de donc bo ko kuma sahale na ko ante mo bali itikafu la ni sungalo te me jido ko ne kanyana ma ya kono ya ka itikafu be ke sungalo de la talaba bo har sa minna ye sungalo wa itikafu ko kalwere la wo sama itikafu ke sungalo de la abe hakke min ke itikafu la sungalo la amase ka ke sungalo la aya sara kalore la donc itikafu ko ne bato minye iko ke sungalo da ode sunna ode kanye mais ni mo min ko ba ke kalore la min te sungalo balilitika na sunna e sungalo le tele bo fulana limaniya jidide itikafu doronte bara nyuma bede ala bato sugu bede be limaniya jidide woni yato ahli sunnah jamaa yadli mana ulu ya doni munye qal qawlu bil lisan wa i'tiqad bil qalbi wal amru bil jawarih yajiru bi ta'ati wa yanqusu bil mashiya kulli man yaide kuma ikan ne ka kuma nayi idusukun kasiri akake dusukun kono ika sufo ka barake abe jidi ni ala bato abe nagasi ni ala soso donc ala bato de be limana jidi ibe ala bato chaya nafila sumbe nafila sallu be bo nafulo shera jaka ma jati ka jaka bo anyema donc munu nye ewa baraji nyini sadaqati sinji tugu bange baka bato donc balima ika balima suru ka hinula ika katoka nunu ke nunu be limani ya jiri ali atime munu be muso munu che ufatura tabaka tu la ube fantanya la katoka ulu deme ni bebe limani ya jiri inshallah ko nyawde fonko kanka tersul lameni hakkile ko anko ko aya nana kitabe dunka kibarala o manyeta wallahu minkum fa innahu minhum ko akambe dina ko de mawe jiya ko o don ka tersul teminan ninka salasatu usul la kata nyanyini kalame subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka kana an b'a fɔ ewa n ka siti a b'a fɛn kan b'a fɔ a kan bi mɔgɔw dɔw ye n wele dɔw komasera tant k'u y'a dɔn ni ko min bɔra ni an ka sira ye diina ko la misiri ko la silama caman cɛsirilen do o la mɔgɔw y'o dɔ min kɛ dɔw taara karati de la
kan ne kan numéro kala kata di do ma ko be debe nyini la do de yenye wale bo ko karti dore nana amma ko be debe nyini la an konto kalama e ko ta kalama ay kan numéro ne fana bala an to konta kalama we karti nyere boyro fo nyeme ma jare an ko fo mais ambe mi fo kala shi an ka sitika ni an ka deme be nyini an ka misir ko ni fe ngora banka sitire ka madere ka karti dila amma dele ka karati dila kombe ta di mo ma kombe de menyini fi amoke ni mo yo nyogona ye karati de ko de menyini kan numéro bala nda kalama de nka de menyini na ke fana ni an ka de mo be nyini abe nyini chogomi adone do ambolo ambe mo hakri jigina nya karti seri man ne kan numéro bala ko de menyini nda kalama de nka de menyini te ni awun tabe ke munum ba nyema yala ubabila an ka sitti de ka munum ba an ka sitti lamme akibariya sere mo be min ko boke ne ka kartu dila kata ko di mo ma ko be de menyini la an ka bara tamma ke folore antum be mo hakli jiginina yin kadi min ke ko hadisa min nana ko ciden ko ni mo min sobora kale ye ko ibena ye ko ciden ko le be ye sogola me ko abe do bolo ko ciden be nye ko abe chogodi ko hadisa min nana ciden ko ni man arani fil manami wa ka'annama arani ya khajata ni hadisa na chogodo ni mo mi nyenne ye sogola abe ko yinye yinyala fa inna shaytani la yatamassalu bi parce que ciden ko shaytani te sika yire misali alela shaytani se atese ka do ciden ka sawala ni ko ni yenne ye sogola ko abe ko mi ko ewa abe ko mi yaye ika kito yinyala ni nyaati sana chogodo arsana chogodo be من راني في المنام كأنما من أراني في المنام فسيراني لا يتمثل بالشيطان ni mo mi nyenye sogola ibe ni nye shaytan ta ire misali anela mi shawu no simira mo la ko ni ro e furana mi fule ni nye nin kambe de chide ni mo munun tumbe wakati kelena atumbe palo na wakati mi ni yenye sogola ka saura ina ibe ni nye o yede mun ani munun tumbe nyana ma yamu ka wati me ciden fatulen ko fe har ni isogora ciden nare a fatulen ko fe ebe se kay diana tunya la nyini to o ka o riwayela bo riwaye min ko ni ciden ko ni yenne ye shigola be ko mi yenye kito inyana o yede ni be ciden ka sawrado ciden ka dan tuguna kala hala iya be kala kitabu kono o kitabu ni hadisa sahadum ne ciden man kutu togomi de kaka sawra fo togomi de iyo o yere de yeso ko kono donc ciden ko be ko mi yale parce que shaytan te se ka do ko sawra la mais ni ete ciden ka sawra do ciden dan togo e ma kala itodo shaytan be se ka yere misali ya mo wore ko ale ciden ni ta ka sawra do abe se ka do sawra wore la ka yere ira ela ko ko ale ciden ka suru ngalo shawsira bunte mi akama ju fata wala ako shaytan ye bato kala chaman filini chogola bato kala chama yu filini chogola abena do ma sogola ka yere ke uturu be shegu min bato be uyennu mina ko ma ba shegu nu ba bato aba yere bila ka shegu sawrala ni shegu fulana de ika karmo ibe make kam nim bato ne de do ninke kabila bidia dola ube abe ayere ke mugo doy abe ayere do sawra dola ka yere la konne chidende ninke abe ko mi rifai ko ale tara maka bidia mugo de sufi de do ale ko ale tara maka ko ale tara chiden ka kaburuma ko chidenya bulo bo ka di alema
Cheikh Salih Fawzan ko ako cide ni ilfaye min fonne nya fonne nya ngalo ye ako na ter hari tinyai ko setane da ya bologo kadama Cheikh Sira bunte bonu ko nafo setane da ya bologo kadama ciden ko ni te ciden fatulen ko fa te bo ka kaburu la kata yorosi donc hari ni yaye ko ni ye ciden nya be ko mi yaye wede ni ba ka saurado men ni te ciden ka saurado abe setane be se kam do sawra wore la ko alaye ciden nya ka soro ciden te donc mo ko fa mo chama ba ko ni ciden nya e ma ciden kan la halaw kara kitabu ko e be e minye be se ka fo ko ye ciden nya to eta ka sawra do eta ka dan to donc on est ka kolosi ibu minye Abdul Qadir Jilani dalla ka khisan fo shamsila gunte me ba fo abe Abu Hanifa kama jabir ka sunna mo de do munum bakke ka batu no ba fo khadiriyaw wutan temenade Abdul Qadir Jilani ma mo sibira ka batola akabarate akabatu kelawde dan temena ko fe dondola abe bo min kalama ko ale ya kunta nyabe sheji dola sanni dugu je noro do sigile baka noro ko ma ko Abdul Qadir Jilani ana rabbuka قد أسقط عنك التكليف أقول ني تيجي على دي ني باراي نيوبي كابويكا إيش يكون كنا باراكي تقولي نيوبي كابويكا أقول لكم اقشي يا عدو الله أعوذ بالله منك أنت من الشيطان أقول لي إني فدر نورين شيرا كاكيشي شيري أقول عبد القادر الجيلاني أقول لي دوني كبا باتوكلا من فيليني نكاتشا باتوكلا بي ورفراي mais ala ye ekishinema ni kala nya siranya no munyato ni ya do ko ne shetane ako minyato nyado ye shetane iko ana rabbuka tumami ala tumbe Musa wala ko inni ana Allah mais ala to minye Allah dam fe cité ce kota hari firawuna tumama tumba kala ya fa ko ana rabbukum lala amma shaka Allah fo nyaado ala to minye Allah dam fe ce kota tanke imo fo iko ana rabbuka nyaado ite alai afulanna iko ko yebara bika bonneka nshi tola ala ko wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin ala ko qur'ana kono ittiga ala batore fo saya ka hada madin to hakili bila yimasa batote be ka boyka nyaado ninde la ko e shaytane mais shaytane ere ko bato kala bi wolon fulani ko ala yode filini to wala awa abake ka woli ju batoro chama ni shego batola chama shaytane baka chama filini to wala ka yere yiru la dro ne minya kanyini kale korona ko yala cide be yenyeni nye be mi fo yenga ronde cide fatulen ko fe mo shite cide nye jian kono cide fatulen ko fe mo shite cide nye jian kono ala ko le ya sabede mo sara fo kata qiyama ete ye jian kono tuguni ite bo suratul anbiya kono mo shite sa ko be sabe kana min jian kono fo la garibe kono la garabe cide fatura de cide nyire de yafo kaburu be ci ka bo mo folo min qiyama cide nyofo ana awwal man yarisu anhu al-qabr yawm al-qiyama cide nyire ya ira liba ka kaburu ko ako kaburu be ci ka bo mo folo min qiyama ni sa ka kunu be ke ko ale folo de do donc be fengo fo ola abengalo ndilale donc ala kan kisi kantanga parce que suufun kabbato cogo nimbala nko suufun kabbato cogo do be hada mabe o kan yewa nyema nu kan ma banu ka bodi ju degere do be ka shegu nunu degere do be ko ni shera o madro ko minye bato ni wajibi ni haramu ko te e katuni obu bolo wali muso soro jeniya kenai kamale nyuma soro ibe se ka gorojiga ke anofe mana haramu te eka wajibi tika
o be sufi sirala marataba do be ko ni sego sera ma al usul ko sera o madro ko o ya banne ko teklifuti eka alaka wajibi tika haramu ma haramu yai bolo ani mo min ba ke ko do take u ka sego ba munun be nubu no fe e ka ta ka demba yala ka kalo kelen kay ku kala halalaje tan iku la halalaje kay ko munun bu bolo e ko munun bu ye bolo e yere be kali la yere be kali de yala ni ni kalite ni kala gara de wa parce que ni de bu bolo ko nu sera dogoro de ma sego yali wori jola e sera dogoro de ma dro bato tika haramu ma haramu yai bolo e ma ye haruka munungu nomina e ko nunun ta banna nunu be mo gore de makara ko de tebo ko du ta banna ko be mo gore de makara alaka hakimanda numa